Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali ko kan kalase aw ma kafo ni yevewa bambara ka Mali kura kunafunu o kɛnɛ sigilen aw ka bi kunafunu la kuma babɛ na tali kɛ nunu de kan basigi baliya kosɔn jamana camancɛ fanfɛla la kunu bayangara mara la a yirala ka fɔ cɛ marifatigi dɔw minnu suguma dɔn taara bin siraba dilanna dɔw kan Toha Gowu o commune kɔnɔna la mɔgɔ 7 ɲɔgɔn de bɛ minnu ni bɔnɛna an bɛna o kunnafoni lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Ameriki jamana kɔnɔ wasaden fila ye gafe bɔ gafe min n'u y'a bila ka taa di Ameriki jamanatigi Joe Biden ma ka laɲini kɛ k'a fɔ ko maliden minnu bɛ Ameriki jamana kan yan ni sigisɛbɛ t'u bolo ko ka sigisɛbɛ di olu ma. Ni kunnafoni ninnu walasa an ka se k'o ɲɛdɔn bi an ye ci bila malidenw tɔgɔla tɔn belebele min sigilen don min bɛ Washington, Virginie ani Maryland o tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Abdraman Touré ale bɛna walawalali kɛ an ye a kuɲɛ kan. Burkina Faso a yirala ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw sigi sen kan min senfɛ u ye sariya ta fɛn min ye dugujukɔrɔ baarakɛla cakɛdaw n'a bɛ wele ko Société des Mines o cakɛda 4 ɲɔgɔn k'olu ka yamaruya sɛbɛnw b'u bolo ka kɛ n'u ka hakɛw labatobaliya ye. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni misɛnnin caman kan min bɛna lase aw ma nin sanga in kɔnɔ Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ. Balimaw a y'aw bisimila kokura nin ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. Bi ye juma ye Novembre kalo tile 10 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka Malikura kunnafoniw filɛ. Jamana camancɛ fanfɛla la lakanabaliya kosɔn kunu bayangara mara la kunnafoniw y'a yira ka fɔ cɛ marifatigi dɔw minnu suguma dɔn taara bi sirabaga dilanna dɔw kan min kɛra Toha n'a filɛ nin ye Gewu o commune kɔnɔna la a yirala ka fɔ maa 7 olu de ni bɔnɛna ka fara maa caman wɛrɛ olu jogini kan. VOA ka kunnafonidila min bɛ Koro Tijani Wedrago b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na ale bɛna walawalali kɛ an ye u ye kunnafoni minnu sɔrɔ nin dangarili kan. Tijani i n'u la. Nula Mariam. Ayiwa bisimila an y'a mɛn kunnafoni kɔnɔ ka fɔ kasara binna siraba dilanna dɔw kan kunu ni ka dugu jɛ bi juma la a bɛ se ka mun fɔ? I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Mariam, Bayangara marabolo kɔnɔna na kɔni dugu jɛko 20 ta i b'a jateminɛ k'a fɔ n'i m'a mɛn ko dangarwalew kɛra ka ɲɛsin dugu dɔw ma i b'a mɛn k'a fɔ ko taamakɛla dɔw wolokira walima u yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan a dɔw yɛrɛ mun kɛra ni o juguyara o kɛra kunu an kɔrɔ alamisa commune min n'an b'a wele ko Level Gewu i ka dɔn k'a fɔ siraba dilanna dɔw tun bɛ sira kan i ka dɔn k'a fɔ faniya tigilamɔgɔw olu kɔni bɔra ka dangari kɛ ka ɲɛsin olu ma nɔgɔni bɛɛ la a kɛra sababu ye ka maa 7 ɲɔgɔn bɔnɛwunin na ka fara o kan a ye mɔgɔ dɔw fana bana maa minnu banana o hakɛya kɔni ma se ka dɔn an fɛ hali sisan. Madame n'i y'a jateminɛ hali sisan Mali camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bayangara ni Pankasi cɛ siraba min n'an b'a wele ko RN15 dangarwalew cayara a siraba in kan kosɛbɛ tarata tɛmɛnen dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ taamakɛla dɔw n'o ye mobilibatigiw ye karuw ye minnu bɔra Pankasi n'u kun dalen bɛ Bamako kan olu wolokira Paru yɔrɔ la kari 3nan kɔnɔnamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kunkolo kira fɔlɔ la nka u tilala ka musolakaw ka olu bɛɛ lajɛlen labila ka sɔrɔ ka taa ni kari n'a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen nka dugu jɛlen kunnafoni wɛrɛw nana k'a fɔ ko u ye kari 1 kɔni labila nka kari 2 tɔ ye hali sisan an bɛ waati min na kunnafoniya jɔnjɔn o ma se k'a sɔrɔ kari ninnu kan nin dangarwale ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni cayalen don kosɛbɛ Bankasi mara la kɛrɛnkɛrɛnya la o la n'i y'a jateminɛ Mali fintigilakaw olu fana kɛn bɛ ka wuli ka jɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛnya min b'a to nin dangarwale ninnu u bɛ se k'a kɔn cogo min na an ye kunnafoni sɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ sɛn fɔlɔ la an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko Mali fintigilakaw ka sanfɛ pankurun kɔni bɛ ka dangari kɛ ka ɲɛsin farinya tigilamɔgɔw ka yɔrɔw la minnu n'u dagalen bɛ yɔrɔ camanw na nin kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara dugu dɔw fɛ n'an ye weleliw kɛ ka kunnafoniw sɔrɔ mun y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don i t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la farinya tigilamɔgɔw bɛna wajibiya maa banabaatɔ minnu b'u bolo ko ka na olu furakɛ yɔrɔ dɔw la nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko Mali fintigilakaw fana kɛn bɛ ka girin ka jɔ dɔ dɔgɔda n'i y'a jateminɛ fana Koro ka taa Bayi ni Bankasi yɔrɔ ninnu na i b'a jateminɛ waati bɛɛ lajɛlen su fara tile kan Mali fintigilakaw u bɛ taama walasa maaw bɛ sumantigɛ la maaw bɛ suman ladon na cogo min na basigi o bɛ se ka na Bayangara baw mɔgɔw degena kosɛbɛ Mariam. Ayiwa bi juma wula fɛ i bɛ ka kunnafoniw di an ma waati min na kuma laban na Bayangara n'a lamini ka taa Koro fanfɛyɔrɔw la aw yɛrɛ ye kunnafoni laban jumɛnw sɔrɔ basigi ko bɛ cogo di?
an ye kunnafoni laban min sɔrɔ sisan n'o kɛra nɛgɛ ɲɛ 15 waati o de y'a yira k'a fɔ kunnafoniw y'a yira mais sɛgɛsɛgɛliw kɔni ma se ka dantigɛ mais kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ mɔgɔ dɔw cɛ mun ye mɔgɔ bankasika ninnu woloki ko kumaɲɔgɔnya daminɛna bi walasa ninnu maa ninnu u bɛ se ka labila cogo min o de ye kunnafoni duman ye mun ma se ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ an fɛ ka don nataw la an n'o sɛgɛsɛgɛ k'o fana da mɔgɔw tulo kan. Ni diyara ye an ka foli bɛ ye Tijani Dantɛ foli min na ni tun ye VOA ka kunnafoni sɛnsɛnna ka bɔ Koro mara la Tijani Wederago ale ka laseliw ye ka na ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ Ameriki wasaden maa 2 olu ye gafe bɔ gafe min n'u y'a bila ka taa di Ameriki jamanatigi Joe Biden ma ka laɲini kɛ ka taa malidenw fan fɛ minnu sigilen don Ameriki jamana kan yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sigisɛbɛ t'u bolo u bɛ se ka sɛbɛ sɔrɔ cogo min na ni a bɛ wele ko TPS o nɔgɔni fɛ VOA banbara wulila ka se malidenw ka tɔn belebele min sigilen don jamana 3 kɔnɔ n'o ye Washington, Virginie ani Maryland ye o tɔn ɲɛmɔgɔ Abdraman Ture ma ale b'an bolo nɛgɛ kan a fɛnɛ bɛna walawalali kɛ an ye u ye kunnafoni in sɔrɔ cogo min na Abdraman ni tulo b'an na i n'u la. Anu la an bɛ cɛ aw ka baara la. Bisimila ayiwa aw ye ni kunnafoni sɔrɔ cogo di hakililajigila an b'a fɛ ka min yɛrɛ dɔn TPS mun de don. Ne tɔgɔ Abdraman Ture ne ye Maliyɛnw ka association président ye Washington DC. TPS ni comme on le dit c'est un statut de protection temporaire comme a bɛ fɔ bamanankan na ka wagati di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ka papier ko ma se ka ɲɛnabɔ Amérique sigida la n'o ye Maliyɛnw ye u ka se ka baara kɛ permis sɔrɔ u ka se ka permis de conduire sɔrɔ ka mobili boli ka baara kɛ hɔrɔnya la ka tila ka bɔ jamana da fɛ ka don ka sɔrɔ green card t'u bolo ka sɔrɔ passeport t'u bolo TPS ye projet o de. Ayiwa an y'a mɛn fɛnɛ k'a fɔ hakilila jigila wulikajɔ caman de kɛra ni bolonɔw bilali ye gafe la min bɛ wele nanzarakan na ko pétition walasa nin baara in bɛ se ka boloda cogo min na ni k'a latɛmɛ Ameriki jamana yɛrɛ ka sariya sen kɔnɔna la walasa malidenw ka se ka sɛbɛ sɔrɔ aw y'o koɲɛ kunnafoniw sɔrɔ cogo di. Awɔ parce que i b'a dɔn fɛn bɛɛ ye tamasira de bɛ fɛn bɛɛ la yan nɔ e yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fɛn o fɛn daminɛ yan nɔ wagatiw de bɛ yan da dɔw de bɛ don olu fɛ pour que a ka se ka ɲɛnabɔ donc ka jamana lasigiden minnu bɛ yan nɔ an sera olu kelen-kelenna bɛɛ ma k'a lajɛ ko Mali bɛ situation min na bi Maliyɛnw sɛgɛnna Maliyɛndenw sɛgɛnna an minnu bɛ jamana kɔ kan an yɛrɛ sɛgɛnna parce que ni Mali ma lafiya an minnu bɛ yan an yɛrɛ tɛ lafiya donc an wulila ka t'o de la ka taa don bɛɛ kan ka don sénateurs kan ka don maires kan ka don u ka lasigidenw bɔra état fɛn fɛn la ka na Washington ka don bɛɛ kan minnu ye faamuyali sɔrɔ u y'an dɛmɛ u sera ka signature hakɛ dama min wajibira an kan an ka se k'o sɔrɔ ka sɔrɔ ka lettre ci u ka jamana tigi ma n'o ye président Joe Biden ye ka lettre kelen ci u ka secrétaire d'État n'o ye Anthony Blinken ani u ka Homeland Security u n'u ka immigration ɲɛmɔgɔ ka lettre ci u bɛɛ ma k'a yira ko Mali ni TPS ni ka kan jamana kɔnɔden Maliyɛnden minnu bɛ Amérique n'u sigilen bɛ ani papier t'u bolo u n'u fana ka kan bi. Ayiwa nin koɲɛ n'a ye sababa sɔrɔ a nafa bɛna kɛ mun ye malidenw bolo minnu ni olu mago bɛ nin gafe in na Ameriki jamana kan yan ani suma minnu bɛ kɔ n'olu bɛ Mali kɔnɔ. Awɔ ni nin ko in sɔrɔla parce que projet tɔ man ca bilen on est à 90% an tɛmɛna kilancɛ kan ka ban an ye min kɛ n'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ d'ici mars 2024 hakili la ko bɛɛ na se ka ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna a ma donc n'a ɲɛnabɔra Maliyɛn minnu bɛ Amérique dugukolo kan ni papier t'u bolo u ma se ka bɔ ka t'u bangebaaw lajɛ u ma se ka bɔ ka taa yɔrɔ si san joli san 10 san 20 san 30 u bɛ Amérique dugukolo u ma se ka bɔ papier ko y'a sɔrɔ a sababu ye papier ko in dun garisɛgɛ ko de don bon Ala ma garisɛgɛ di bɛɛ ma donc o de y'a to an wulila k'an jɔ a tɛ minnu bolo an ka kɛlɛ kɛ olu ye u ka se ka papier in sɔrɔ u ka baara kɛ hɔrɔnya la ka mobili boli hɔrɔnya la k'u somɔgɔw kuma bɔ ka se ka wari ci u somɔgɔw ma Mali la u ka se k'u kuma bɔ u ka se ka taa hali Mali la ka taa b'u somɔgɔw ye ni projet bɛ min bolo foroko ni fɛn wɛrɛ bɛ min bolo i ka se ka t'o ɲɛnabɔ i balani kana to yan ça va kun ye o de y'a avantage ye. Ayiwa kuma laban na n'i ye jateminɛ kɛ jamana wɛrɛw y'a kɛ waati tɛmɛlen ninnu na ka kɔrɔ mun kosɔn Mali aw ye nin waati in makɔnɔ ka sɔrɔ ka aw ta ɲɛɲini. Awɔ jamana tɔw y'a kɛ o de y'a to an yɛrɛ wulila k'an jɔ ko jamana tɔw y'a sɔrɔ mun na an yɛrɛ tɛ wuli k'a sɔrɔ an bɛ Amérique dugukolo kan c'est un pays de droit donc n'olu y'a sɔrɔ anw yɛrɛ fana bɛ se k'a sɔrɔ malidenw sɛgɛnna e yɛrɛ b'a dɔn problème sugu bɛɛ bɛ Mali la donc an minnu bɛ jamana kan an tɛ se ka sunɔgɔ n'an somɔgɔw ma sunɔgɔ Mali la o de y'a to an yɛrɛ wulila ka taa démarche kɛ ka taa se organisation dɔ bɛ yen ko African Community Together ka se olu ma ko
a y'a kɛ jamana tɔw ye anw yɛrɛ fɛnɛ bi an ka jamana bɛ problème baden na terrorisme problème b'an ka dugu la maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛndenw sɛgɛnna donc an fɛnɛ b'a fɛ ka min ɲini au moins ka se ka tungalafɛmɔgɔw fɛnɛ se ka kuma bɔ u ka se ka bɔ nin situation in na ka se ka maliyɛnw dɛmɛ ka mali dɛmɛ an ka se ka bɔ nin ko in na. Ni diyara an ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ dantɛ foli min na nin tun ye maliden minnu sigilen don Washington Maryland ani Virginie olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ Abdraman Ture ale ka laseliw ye. Sikaso ye maa caman sɔrɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya sen kura dɔ sigi sen kan min n'u ye dan sigi u ka dugujukɔrɔ cakɛda 4 minnu bɛ wele ko société minière olu ka baaraw la ka kɛ n'u ka hakɛw olu labatobaliya ye jamana kɔnɔna la. VOA Bambara tɔgɔ la Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw lase an ma. Le Conseil a autorisé aujourd'hui le retrait de 4 permis d'exploitation. Nin ye Simon Pierre Boussim kumakan ye ale min ye Burkina Faso ka dugujukolo nafolo ministre ye n'an ko ministre des mines ale ye laseli kɛ gouvernement ka lɔgɔkun ɲɔgɔn kunbɛn banni kɔ an min wele ko conseil des ministres. O laseli nin kɔnɔ Simon Boussim y'a yira ko olu ye dan sigi dugujukolo nafolo bɔ cikɛda dɔ an min wele ko société minière ko o ye dan sigi olu ka baara la an min wele ko retrait des permis d'exploitation. Nin cikɛda nu ye 4 ye Simon Pierre Boussim ka fɔta ra an k'ale lamɛn. Le permis d'exploitation de la grande mine de zinc. Nin cikɛda nu ye Perquois ka zinc bɔyɔrɔ ye ani mini fitini min bɛ Giro ani fana mini belebeleba min bɛ Yewu ani ka kuncɛ fana ni sanubɔyɔrɔba min bɛ Kalsaka yɛrɛ dugu kɔnɔ. Nin de ye cikɛda ninnu ye anu ye minnu ka permis bɔsi o la conseil des ministres la. Résumé donc de ces 4 permis dont le conseil a autorisé leur retrait aujourd'hui. Simon Pierre Boussim ka ɲɛfɔli la ale ko n'i y'a ye gouvernement sera ka nin latigɛ ninnu ta nin bɛɛ sababu ye ko nin cikɛda ninnu ka ko o gwɛnnen tɛ sariya siraw kan a y'a walawala fana ko nin cikɛda ninnu dɔw ka baara lakurayani ye an min wele ko renouvellement de permis d'exploitation ko o sɛbɛnw ma gwɛn kosɛbɛ o tɛmɛnin kɔ ko dɔw fɛnɛ bɛ yen olu tɛ Burkina Faso ka l'impôt sarara i n'a fɔ o tun y'a dantigɛ ka di o ma cogo min na ministre min Burkina Faso ka dugujukolo nafoloko kunna ale ko nin cikɛda ninnu dɔw y'o ka baaraw jɔ kamasɔrɔ o ma foyi fɔ gouvernement ye. Pierre Boussim ko nin cikɛda ninnu dɔw yɛrɛ nɔ yera yurugu-yuruguko la sanufeereyɔrɔ la an min wele nasarakan na ko fraude à la commercialisation de l'or. Gouvernement ko nin dugujukolo nafolo cikɛda minnu bɔsira dɔw bɛna se ka yɛlɛma ka di cikɛda kuraw ma minnu fɛ ka na o nafolow bɔ faso kɔnɔ walima ko dɔw bɛna se ka to faso yɛrɛ ka mara kɔnɔ ka taa cikɛda kura dɔ ka bilara n'ale tɔgɔ ko APECI Agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire. Ale ka baara tun ye ka fasodenw ka wari kafu ɲɔgɔn kan ani ka buguya ni lozeni kuraw lɔli ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Appris à prier les yeux bandés. Lorsqu'on a ouvert les yeux, surpris, eux ils avaient les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba Matika duonye. Mori basimo, Mangala Allah basaguna. Nikoko kera, Kale nodo la mereju. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba Matika duonye. Mori basimo, Mangala Allah basaguna. Nikoko kera, Kale nodo la mereju. Allahu Jabaru, Allah subhanahu wa ta'ala ko kalega deli aramane arahim kanga lenyini deli VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ka segin kana aw ma kokura an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma ni waati in na k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Ni waati in na Nyoro du Sahel kaw b'an sɔrɔ radio émergence ka 99 ani tomi 6. Yuwarukaw aw b'an sɔrɔ radio Dunuya kan 101 ani tomi 2. Koro ani Bayangara aw b'an na sɔrɔ radio Orona kan 93 ani tomi 2. San o ye radio Parisien ye 99 tomi 8 o fiɲɛsira fɛ. Gawo
kaw be se kan sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye Abidjan kaw be se kan sɔrɔ 99 kan Wagadugu aw be se kan na sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan aw be se kaw sɔgɔ VOA ka radio fiɲɛ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima aw be se kaw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6 na VOA soba kɔnɔna la Washington DC. Am tani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies ye kangarida kan bila ka taa Sudan wuruduguyanfan n'o ye Sudan Sud ye k'a fɔ ko fitinɛ dɔ de bɛ ka fara u ka kɛlɛ min bɛ sen na min bɛ ka kɛ u ka jamana faba kɔnɔ Darfur ni nin y'a kalo 7 ye a y'a yira k'a fɔ nin waleya in bɛ ka kɛ u ka jamana capitale n'o ye Darfur ye a tilebiyan fan fɛ wa ko kabiri kɛlɛ daminɛna a ka ca ni mɔgɔ 800 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna hakililajigila ko wulikajɔ baara minnu n'olu ka kan ka kɛ walasa fitinɛ ka se ka dalafaga o baaraw ka kan ka lateliya. Bi juma Fransikaw ka jamanatigi Emmanuel Macron fɛnɛ ye lajɛrɛ kɛnɛ sigi lajɛrɛ min bɛ wele ko Forum Parikaw fɛ min dabɔra bɛn o laɲinini kama diɲɛ kɔnɔ o senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ Moyen-Orient kan ka taa arabu fanfɛ yɔrɔw la ko wulikajɔ fɛrɛw dɔw ka kan ka tigɛ joona joona walasa ka se ka dɛmɛ don olu ma nafoloko fanfɛ min bɛ wele ko aide financière internationale ye walasa fitinɛ min ni o donnen don Israel jamana finitigiw ani Hamasi finitigijɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ olu sen kana se ka ye o la. Keniyakaw fɛ barosigi belebele dɔ bɛna kɛ diɲɛ jamana 175 ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka dalatigɛ ntɛnɛn natɔ a yirala k'a fɔ nin barosigi in bɛna kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛw ɲini waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɛlɛli la ani fɛnɛ fɛn min ye déchets plastiques ye n'o ye manani furukow ye olu bɛ ka tiɲɛni min don diɲɛ kɔnɔ hakililajigila ko fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ o la min baaraw tun daminɛn'u bolo kabiri salon u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ baaraw olu bɛna sigi sen kan joona joona walasa ka se ka waati yɛrɛma yɛrɛ kɛlɛli o kɔlɔlɔ baaraw bɛɛ lajɛlen sigi ni ka se ka kɛlɛ ka bɔ yen ka kɔn san 2024 o laban waati ɲɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Israel jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ min bɛ u ni bande Gaza o finitigijɛkulu Hamasi ni ɲɔgɔn cɛ ni a daminɛna kabiri octobre kalo tile 7 san 2023 kunnafoni laban minnu sɔrɔla kuɲɛ kɔnɔ bi juma Mohamed Touré ale b'o lase ka bɔ Washington. That the civil situation in the Gaza Strip is not an easy one. Israel famaw ka fɔ la mɔgɔ 1,400 ni kɔ fagara Israel jamana na n'u fanba ye dugudenw ye u fagara dangare nin na. Gaza mara la mɔgɔ 11,000 ni kɔ fagara o kɛlɛ nin na n'u fanba ye dugudenw ye ka kɛɲɛ ni Hamas Palestine mara nin ka kɛnɛya minisiriso ka fɔ ye. Mɔgɔ fagala sanfɛ bingani dɔ kɛra Gaza dɔgɔtɔrɔsoba la jumadon ka kɛɲɛ ni o yɔrɔ ɲɛmɔgɔ ni sigida ɲɛmɔgɔw ka fɔ ye. Hamas fanga min bɛ Gaza y'a jira ko mɔgɔ 13 fagara ani Al-Shifa dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ ye Israel sɔrasiw jalaki k'a sababu kɛ u ka kotigiya ye nin bingani yɔrɔ nin na mɔgɔw bɛ dogoyɔrɔ ɲini. Israel ma kuma fosi fɔ o yɔrɔnin bɛɛ. Al-Shifa dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔba Mohamed Abu Salmiya y'a jira ko mɔgɔ 2 fagara mɔgɔ 10 jogina o sanfɛ bingani dɔ senfɛ a ko o ye dɔgɔtɔrɔso ni bange kɔlɔsi yɔrɔ gosi. AFP kunnafoni sɛbɛndila dɔ ye mɔgɔ 7 siw ye minnu datugulen don dɔgɔtɔrɔso kɔfɛ. Israel sɔrasiw ka kumalasela dɔ y'a jira jumadon wula fɛ ko sɔrasikulu n'o ye cɛdenw ye bɛ baara kɛ Al-Shifa kɛrɛfɛ Gaza dugu tilebi fɛ. Israel jamana Benjamin Netanyahu. I've set goals. I didn't set a timetable because it can take more time. I wish it'll take little time. Ye iban marfaci dabla sima Gaza marala alamsa don ka fɔ ko surasikulu n'o ye jamana cɛdenw ye u bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ani ka sinsin ko Israel ma labɛn si kɛ walasa ka Palestine mara minɛ ko kura. Duniya kɛlɛya tɔnba ye wele bila ka dan sigi nin siban fagali la min bɛ ka kɛ Gaza mara la min tɔɔrɔla kɛlɛ fɛ. Israel ka sɔrasi wulikajɔ senfɛ ka kɛɲɛ ni duniya kɛlɛya tɔn ka dɛmɛ ɲɛmɔgɔba dɔ ka kuma ye min gansira jumadon. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la.
Ni ye bataki telima ye min bɔra Ameriki masayaso Maison Blanche yɔrɔ a yirala k'a fɔ an tun ye baro min datigɛ jɛmukan daminɛ la ko malidenw minnu sigilen do yan ni sigisɛbɛ tɛ olu bolola la wulikajɔ hakilina baaraw taara u ka wasaden fila fɛ min kɛra gafe ye k'a labila ka taa di u ka jamanatigi Joe Biden ma k'a fɔ ko ka sɛbɛn di u ma walasa u bɛ se ka Ameriki sigisɛbɛ sɔrɔ waatinin kɔnɔ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ maamagow ɲɛnabɔ n'a ye a yirala k'a fɔ ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen dara fitinɛ ni balawu ani gɛlɛya jugu minnu binnen don malidenw kan Mali jamana kɔnɔ ni waati in na wa min bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka dan sigi bunadamaden jo sariya dɔw la ko ni hakilina baara ninnu sera ka sira sɔrɔ k'a latɛmɛ i n'a fɔ a laɲini kɛlen don cogo min na a bɛna sɔn ka kɛ sababu ye maliden mɔgɔ 2,000 ɲɔgɔn minnu ni olu tɔgɔw bɛ bolola immigration ka bolo kan k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛna labila ka taa Mali la ka se ka sen da u koɲɛ kan u kana se ka bɔ a sira fɛ nin kɛra kunnafoni ye min latɛmɛna Ameriki ka masayaso Maison Blanche fɛ ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Sikaso mara la fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔna la ni a kɛlen don sababu ye ka mɔgɔ caman kɛ k'u sigiyɔrɔw bila marabolo kɔnɔnaw la ka taa jamana fan wɛrɛw fɛ maliden minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ u koɲɛ kɔnɔ ka na Sikaso mara kɔnɔna la musolaka caman bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don kuntigi ma don o don walasa ka se ka u ka dahirimɛ minɛnw sɔrɔ a koɲɛ gɛlɛya min ni o binnen don u kan walasa an ka se k'u kunnafoniw ɲɛdɔn VOA ka kunnafoni sɛnsɛnna min bɛ Sikaso mara la Awa Bamba ale wulila ka se ni muso ninnu ma a dɔw b'u ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ an ka jɛ an k'o kunnafoniw lamɛn Sikaso ye maa caman sɔrɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ kɛlɛ hukumu kɔnɔna ye Mali camancɛ yan fanfɛla la o musow caman minnu bɔra u sigiyɔrɔ la u nana baloma yɛlɛma baaraw wɛrɛw kɛ n'o ye kungilan ye walasa u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ cogo min na Umu Diko ale ye muso ye min bɔra sigiyɔrɔ la n'a bɔra Kuakuru a bɛ Sikaso ne a bɛ kun ne dilan ne bɔra Kuakuru ka na kɛlɛ de ye anw bɔ yen nɔ ne kɔni nana an nana ani denmisɛnninw n bɛ to ka kun dɔɔni dilan an bɛ kun dilan tile kɔnɔ dɔw bɛ yen a bɛ se ka daminɛ 3 ou bien 4 an b'o sɔrɔ mɔgɔ la gɛlɛya kɔnɔna la o la u fana wajibiyara ka se ka kun dilan kɛ walasa u bɛ se k'u ka denbayaw lahinɛ cogo min na Diko Bari ale y'a yira k'a fɔ ko baara ye wari bɛrɛ tɛ sɔrɔ a la ne an bɛ kun dilan an tɛ wari bɛrɛ sɔrɔ an bɛ débrouiller dɔɔni ka to ka wari sɔrɔ min pour an bɛ se ka denw ka musaka ɲini an n'an cɛw ka musaka ninnu ɲini ka den ninnu balo n'o ye bɛ wari min sɔrɔ nin an ma nɔgɔ quoi an bɛ débrouiller dɔɔni ni muso minnu bɔra u sigiyɔrɔw la kɛlɛ sababuya la a bɛ Sikaso dugu kɔnɔ nin y'a san caman ye b'u da maga gɛlɛyaw la gɛlɛya min b'u kan nin baara in kɔnɔna la ani k'u b'a ɲini bɛn ka na Mali kɔnɔ walasa u bɛ se ka segin ka taa u ka yɔrɔw la cogo min na Sanata Gindo ale ye muso min bɔra a sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababuya la Sikaso gɛlɛya min man ka nin baara in kɔnɔna don o don an bɛ yaala tile ka fari an kɔni an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ sisan n'u sera ka fɛɛrɛ kɛ ka an segin an bɔra yɔrɔ minnu na ka an segin o bɛ diya an ye kosɛbɛ nin yelen kɔfɛ an wulila ka an ka sigida ɲɛmɔgɔw an y'a ɲini k'u la kuma ɲɔgɔnya ni mɔgɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababuya la u ka segin ko kan ani u bolo bɛ se ka don baara wɛrɛw la cogo min na walasa u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye cogo min na an ma jaabi sɔrɔ o la Awa Bamba mankan don VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso Juma o ye musow tɔgɔla don ye VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o kosɔn bi Kayatu Tarawele ye Madame Lelenta Awa Bababa ale de bisimila min ni ale kɛra minisiri kɔrɔ ye dugukoloko minisiri tun don a y'a ka kalan kɛ dugu jukɔrɔ ko u taabolo kan min bɛ wele ko ingénierie géologue o de senfɛ a ka minisiriya kɔfɛ baara minnu sigilen don sen ka a bolo walasa ka se ka musolakaw dɛmɛ Mali jamana kɔnɔna la a da bɛna se o ma min kunfɔlɔw la tɛmɛna juma tɛmɛlen a kun filanan an ka jɛ an k'o lamɛn an balimaw a y'aw bisimila Malikura ka musow ka kɛnɛ kan bi jumadonya in na halisa ani an balimamuso Madame Lelenta Hawaba an n'ale de ye baro kɛnɛ sigi kɛ ɲɔgɔn kan i ka minisiriya baara bilalen na kɔfɛ sisan Madame Lelenta bɛ ka mun baara façon de kɛ sisan donc sisan ni ka disponibilité ta ka entreprise dayɛlɛ mun kɛ société damadɔ bɛ yen nɔ n'olu de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu ka dugu jukɔrɔ nafoloko taabolo la nka équipe bɛ n bolo ni géologue dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo donc an bɛ taga terrain na ka taga baara kɛ c'est comme n bɔra bureau kɔnɔ sisan ka taga ka kɛ terrain kan mɔgɔ yɛrɛ ye o kɛrɛfɛla la
muso minnu fana bɛ baara kɛ sanu bɔyɔrɔ ko in na a bɛ muso minnu concerné komi k'an to a kɔnɔna la n'u muso ninnu caman tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ an b'a fɔ minnu ma ko sous-traitance c'est-à-dire mini bɛ société dɔ bolo mini ye olu ta ye u bɛ baara k'a kɔnɔ mais u fana mago bɛ mɔgɔ la minnu b'u dɛmɛ a la an b'o de wele ko sous-traitance o musow bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ muso wɛrɛw fana bɛ yen nɔ u bɛ sanu bɔyɔrɔ la ni dugu muso minnu bɛ yen nɔ u bɛ taga u n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o fana ye baara sugu jumɛnw ye société minnu bɛ yen nɔ f'u bɛ dugukolo b'u bolo n'u bɛ ka sanu bɔ olu kan ka to ko o muso ninnu fana dɛmɛ parce que n'u nana sanu bɔ la sisan u bɛna sigi dugu mun na i b'a sɔrɔ dugu in tun bɛ yen ka kɔrɔ donc ni sanu bɔ nana daminɛ a bɛ fɔ ko baara kura wɛrɛ de nana ni baara kura wɛrɛ nana sisan muso ninnu tɛna se ka sigi ten tɔ parce que u b'a sɔrɔ dɔw tun b'u ka fɛngɛ u ka jardinw de kɛ k'u ka sɛnɛw kɛ k'u ka balo ni fɛnw sɔrɔ la k'u yɛrɛ dɛmɛ u n'u ka denmisɛnninw donc ni min nana min kan k'u dɛmɛ k'an to ministère la à chaque fois an tun b'a f'u ɲɛna u k'a essayer ka fara ɲɔgɔn kan kɛ muso groupe kelen n'o kɛra baara bɛ nɔgɔya u bolo u mana don yɔrɔ yɔrɔ mun na ka taga dɛmɛ ɲini a dɛmɛ sɔrɔli bɛ nɔgɔya donc o musow fɛnɛ n'olu ye ɲɔgɔn lajɛ dɔ kɛ il y a 2 mois a kɛra uti dɔrɔn de k'a lajɛ u yɛrɛ y'a décidé k'u bɛ fɛ k'u fara ɲɔgɔn kan sisan an b'a fɔ ma ko réseau ka kɛ réseau kelen réseau in tɔgɔ ko 8 Mali ye mun ye women in mining o ye du Mali o ye Mali muso fɛn fɛn mun b'u kunsi dugu jukɔrɔ nafoloko ma k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛna o réseau de créer sisan donc n donn'o la n bɛ k'o musow dɛmɛ u ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ réseau belebeleba kelen ye wa réseau in fɛnɛ mana sigi a tɛ to Bamako dɔrɔn dɛ u bɛna jigin ka taga sanu bɔyɔrɔ ninnu de la muso minnu bɛ togoda la yɛrɛ yɛrɛ a baara kolo gɛlɛnw na ka taga olu fɛnɛ bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'u dɛmɛ. Kɔlɔsi ni ye a yira an na fɛnɛ k'a fɔ ko k'i to minisiriya in kɔnɔna na i ye baara kɛ kosɛbɛ fɛn min ye ko daragi ni sanubɔlaw bɛ taa ka taa bila ji kɔnɔna na a ye degun caman se Mali ji kɔnɔna ma i ye wulikajɔ caman kɛ o la k'i to fanga la a ko bɛ cogoya jumɛn na? Daragi kɔni daragi ko cayara u ye daragi ko tiɲɛ de n'o tɛ an ka fɛngɛw kɔnɔna la an ka textiw kɔnɔna la daragi tun b'a kɔnɔna la a fɛnɛ bɛ di i n'a fɔ dugukolo bɛ di cogo min na nka a baara tun bɛ kɛ cogo min na olu tun tɛ produit utilisé mun bɛ ji tiɲɛ u tun tɛ cɛncɛnba ni fɛnw bɔ a la mun bɛ ba gere o de kama a tun bɛ loi kɔnɔna la a bɛ di ten mais an ye mun de ye kɔfɛ an nana ye a jama nana caya caman bɛ t'u sigi yɛrɛ ka sɔrɔ papier t'u bolo o ye kelen filanan u bɛ taa produit minnu utiliser ka ji tiɲɛ ji bɛ tiɲɛ dantanfɛn minnu bɛ ji kɔnɔ u bɛ sa wa mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ji la ji a tɛ se ka min tuguni a nana ji tiɲɛ donc an y'o ye mun kɛ an kɛtɔ ka segin an ka textiw kan an ye daragi bɔ loi kɔnɔ yɛrɛ pepepewu ka bɔ a kɔnɔ a tɛ di papier tɛ k'a la tuguni donc ni papier ma k'a la tuguni yɔrɔ a bɛ kɛ baara ye n'i ye baara min kɛ o kɔrɔ i bɛ ka baara lankolon de kɛ i ni ɲangati min ka kan o bɛ da i kan u ye ministère wɛrɛw fara ɲɔgɔn an b'a fɔ mun ma ko administration territoriale. aw hakilila ye mun de ye kurantigɛ banbali min bɛ sen na hali bi hali n'a y'a sɔrɔ kuranko minisiri ale bɔra ka laseli kɛ a kɔɲa la o la sa an balimaw a y'aw sɔgɔ sibiridon an b'a fɔ la novembre kalo tile 11 san 2023 ni Mohamed Ture ye an bɛ sɔrɔ an ka page Facebook kan VOA Bambara nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila 18 wagati la a y'aw jija nin kana fɔ kɔ dɛ. an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ jɛmukan labɛnna Sikaw ka cɛjan Cheick Thiro fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cornelis bolo aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.
silamɛlu ko Allahu Akbar Ala ye se kerecɛnu ko masaba mati ka duwaw ye moribasimo mangala Ala basago la ni koko kɛra k'ale nɔ do lamɛn de Dieu silamɛlu ko Allahu Akbar Ala ye se